CIC n'o ye projet ye ne bɛ mun kunna n'o ye dɛmɛba dɛmɛtɔn ye Mali la nafolo bɔra Allemagne jamana na fondation ba dɔ fɛ baaraw don o don dɔ de bɛ fara kan don o don dɔ de bɛ fara dɛmɛ taabolo kan kalo wɔɔrɔ laban in na fɛn caman kɛra parce que an kelen ka bɔ tulu dilanyɔrɔ Kolokari ni baganmarayɔrɔ dayɛlɛli na mɔgɔw ye k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la jamanadenw na ko caman kɛra o kɔfɛ parce que a nana ka hakilina ɲuman caman di dɛmɛtɔnbagaw ma minnu nafolo bɔ minnu baara u y'a ye ko baara in a kɛbolo ka ɲi a tacogo ka ɲi a kan ka sankɔrɔta fana o de nana hakilina kura wɛrɛw ye ni musomaninw ka dege ka dɔ fara a fanga kan o ni musow fana u ka dɔnniya ka caman fara kan mun ye suma bayɛlɛmani sira ye komi y'a fɔ cogo min ɲinan an y'a da an ka jama yɛrɛ cayara ka tɛmɛ san taw kan an b'an jɛɲɔgɔn fo n'o ye ministère de l'emploi et de la formation professionnelle a ministre n'a ka baarakɛlaw n'a ka secrétaire général ni tɔw bɛ ka CNT fana commission de l'emploi formation professionnelle présidente n'o ye maître Kadija n'a ka baarakɛɲɔgɔn a jɛɲɔgɔn bɛɛ k'u fo parce que u ye denmisɛnninw d'a ma ɲinan minnu fana ka hakili dayɛlɛlen don ka tɛmɛ tɔw kan ni a ye baara nɔgɔya an bolo kosɛbɛ an y'a daminɛ ni 80 kɔ ye bi bi in na an bɛ denmisɛnnin 70 musomanin 76 la a baara bɛ ka kɛ ka ɲa parce que nin y'an kalo 3 ye an bɛ ka labɛn yɛrɛ kɛ olu bɛ bɔ pour que ka musomanin kuraw nati olu ye garisɛgɛ kura sɔrɔ ka tɛmɛ tɔw kan parce que olu bɛna ni fɛn caman ye baara in kɔnɔna na dege kɔnɔna na tɔw ma mun garisɛgɛ sɔrɔ olu musomaninw u b'a kan u ye fɛn caman ye u bɛ ka fɛn caman kɛ olu ye garisɛgɛ jumɛn sɔrɔ ka tɛmɛ tɔw kan olu nana bɛn ni an ka bagan faga yɔrɔ ye bagan bɛ faga cogo min ni ye bagan la kɛ k'a labalo k'a ɲa n'u b'a fɔ ma ko ambushi u nana bɛn ni fana sɛw ni kamiw ni kamanafɛn ninnu kamanama ninnu u caman ye n'an b'a fɔ ma ko volaille olu y'o fɛn caman ye baganw fana u nana sɔrɔ caman farala kan a ladonni cogo u y'o caman sɔrɔ la mun yɛrɛ y'a koba ye u bɛnna ni n'o ye tigadɛgɛ ni tulu ni turuto bɔyɔrɔ ye an fɛ u bɛnna n'o ye o san cogo tiga bɛ san cogo min ka tiga la yɛlɛma k'a kɛ olu y'o garisɛgɛ sɔrɔ o ko yɛrɛ kɔnɔna na n bɛna ka hakilina yɛrɛ fɔ ka fɛrɛ pour que maliyɛnw k'a faamuya tiga in an tɛ tiga in tulu bɔ la pour que k'a fɔ k'an bɛ jago kɛ jago tɛ an tɛ jagotɔn ye an ye dɛmɛtɔn de mun bɛ se ka jamanaden dɛmɛ ka sira yir'u la mun na u bɛ se ka k'u yɛrɛ u bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka baara la u bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka dunta la u bɛ se ka dun ka fa ɲuman sɔrɔ fana u sigiyɔrɔ la surtout an ka togodaw ni yɔrɔ minnu mabɔlen don Bamakɔ la n'a dafɛ dugu la o tiga ko in an ye tiga ye a bɛ sɛnɛ kojugu Mali la ni ye Manden yɛrɛ la ye tiga dugu don tiga ɲuman fana dugu don o tiga in n'a fɔra ko n'a sɛnɛ banna ni tiga in bɔra ko tiga in hakilina fila dɔrɔn de bɛ mɔgɔw la ka tiga kɛ tigadɛgɛ ye o ni ka tiga yiran k'a ɲimi bon u tɛ nafa sɔrɔ o la mɔgɔw de bɛ na k'u ka sɛgɛn wɔsi k'a k'u yɛrɛ hakilina sago ye nafolo min ka d'u ye k'a d'u ma an ko ko u ka baaraw t'a tɔnɔ sɔrɔ ko maa ka d'u ye cogo min surtout a caman n'i y'a ye musow de b'a jagoli la sugu la n'i ye sibitɔgɔ ye i b'a sɔrɔ musow de sigilen bɛ tiga yɛrɛ kunna feereli la o yɔrɔ caman an ko bon même a sɛnɛli la musow ka ca la komi an ka dɛmɛ ka bɛ musow de fan fɛ olu musomaninw an ko est ce que an t'a lajɛ Manden kɔnɔna na sibi dɔrɔn tɛ k'an ka Baŋomana fan bɛɛ ni tiga bɛ yen an ka sigi ma an ka fɔ an ni minnu bɛ jɛ la n'an b'u la kalan sɛnɛ taasira la ni suma bayɛlɛmali la musow ninnu an ni jɛkulu minnu bɛ na an k'u ɲininka ni tiga b'aw bolo n'a feereli y'aw ma degun ye a ye na n'a ye an b'a san an n'u bɛ bɛn u bɛ hakɛ min fɔ a la an b'a ta o la pour que u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la an sɔrɔla k'a dɔn k'a fɔ bon n'an y'a ta est ce que an t'a bayɛlɛma cogoya la u k'a ye nafa min b'u ka tiga la u yɛrɛ k'a se k'a ta k'a k'u sago n'u bɛ se k'a feere k'a kɛ tulu ye a tululama ou bien ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka quand même an ka tulu sɔrɔ tulu min saniyalen don n'a bɔra an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw na sɛnɛfɛn saniyalen n'o y'an ka tiga ye o de nana ni usine dayɛlɛli ye mansin nalen ye an bɛ tigadɛgɛ bɔ a la ka turuto bɔ a la baganw kama ka tila ka tulu bɔ a la mɔgɔw yɛrɛ kama denmisɛnninw y'o ye u y'a kɛ cogo ye tigadɛgɛ yɛrɛ n'i y'a ye an nana
k'a ɲɛɲini fo Allemagne jamana na k'a n'a tulu k'a lajɛ u ko an k'an ka tulu in kan u b'a fɔ min ma ko tulu olive n'a a litre bɛ taa bi fo 8500 na 1700 ou 1600 la k'a tulu n'a bɛɛ ye barika kelen ko d'ailleurs an ka tulu in tiga ta ye k'a ka nafa ka bon n'o ye yɔrɔ dɔ la n'i ko k'i bɛ yirani kɛ n'a ye ko tobili kɛ n'a ye k'an ka tulu in tiga k'an ka tiga ye ko tiga ɲɛnama b'a don diɲɛ kɔnɔ parce que n'i y'a tiga fana n'a ye ko n'i ye américain ka fɛn dɔ bɛ k'u b'a fɔ ma ko Nutella ko sukolama don ko ni vitamine b'a la n'a ka ɲi denmisɛnninw ma k'an ta n'o bɛ taa an ka tiga n'i ko k'i bɛ dumuni di denmisɛnnin ma yɛrɛ pour que k'a kolo sinsin ko n'i y'an ka tiga d'a ma k'a ka ɲi denmisɛnninw ma an ka turuto in fana u ko ko bagan dumuni ɲumanba de don ko protéine ba de b'a la ko a bɛ fanga don bagan ma. Donc sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ Alimanw fɛ yen. Kalo yɛrɛ la an y'a sɛgɛsɛgɛli kɛ an y'a bɛɛ échantillon bila ka taa u k'a lajɛ est ce que an bɛ ka fɛn kɛ ni nafa bɛ fɛn min na n'a y'a ɲini kun kama n'a bɛ se ka na ni kɛnɛya ni saniya ye mɔgɔ farikolo la o n'u ka dunta la o y'o jaabi de diya o jaabi yɛrɛ dira ma kunna sen dɔrɔn k'a fɔ k'an bɛ sira mun kan fɛn ɲumanba don ko Mali sɛnɛdifɛn n'o ye tiga in ye an bɛ mun kan ko foyi tɛ k'a bɔ diɲɛ na ni diɲɛ yala ka fan bɛɛ k'a lajɛ an ka tiga ka ɲi n'a bɛɛ an ye bagan fagali daminɛ ka tɛmɛ mɛ minɛn bɛɛ kuma na parce que an ka fɛn caman bɛ yen an b'a kɛ n'i ye hali tiga ni tulu in t'a lajɛ o ni wɛrɛ in ni bagan mara yɔrɔ in ka tila ka abattoir in lajɛ a ma dabɔ pour que an k'a kɛ centre in k'a datugu a da la a kɛlen bɛ fana ka taamasere yira Mali dɛmɛtɔnw na o ni jamana ɲɛmɔgɔw la fɛn min ka ɲi jamana in ma ni a sɔngɔ ka nɔgɔ a si b'a la a kɛli fana y'an ka kɛta ye n'a bɛ se k'an bɔ degun kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw ka baara sira kan minɛnw kun de ma na o de y'a to an m'a kɛ an sago ye a ma kɛ an sago ye sisan nin mois in na nin kalo in na minɛn bɛɛ nana ni même muru mun bɛ kɛ ka bagan faga a bɛ faga cogo min an b'a joli minɛ cogo min bagan kan ka faga saniya kɔnɔ a kan ka faga saniya yɔrɔ fana la o de y'a to an nana ni minɛnw ye minnu bɛ nimɔgɔ gɛn minɛn minnu bɛ kɛ ka don i kana pour que i bɛ se ka don a so kɔnɔ bagan faga yɔrɔ man kan tɛ ka kɛ bɛɛ don yɔrɔ ye parce que bagan sugu ni nɔgɔ dara la a bɛ taa kɔnɔ de la kɔnɔ koli a ma nɔgɔ dɛ farikolo koli i b'a tereke nɔgɔ b'a la mɛ kɔnɔ koli nɔgɔ ma nɔgɔ dɛ o de y'a to an ye fɛn damadɔ kun y'an jɛ o de y'a to an ko k'an t'a dayɛlɛ an kɛlen olu fɛn bɛɛ nalen mois in na nin kalo in na an ye bagan faga daminɛ an bɛ bagan minnu ladon an b'a nana ye an b'a faga k'a sogo bila pour que maliyɛn mana bɔ fan o fan a kɛra Manden ko a kɛra Bamakɔ n'i bɛ fɛ ka sogo sɔrɔ datuma na o ni sogo saniyalen sɔrɔ i ka se k'a dun i ka se k'a kɛ taamasere fana n'i bɛ fɛ ka taa n'i b'o baara la o sira kan i ka na an ka bagan faga yɔrɔ lajɛ ni dɛmɛtɔn b'i bolo dɛmɛbaga b'i bolo aw ka n'a lajɛ a kan ka kɛ cogo min parce que Alimanw ye nin hakilina ninnu ta pour que ka taamasere de yira fɛn min ka ɲi jamana in ma o ni jamanadenw ma ni nafa bɛ mun na ni fɛn min bɛ laban fɛn min si b'a la an ye abattoir dayɛlɛ an y'a saga fagali daminɛ an y'a misi fagali daminɛ an y'a ba fagali daminɛ a baara in bɛ ka kɛ fana an y'a daminɛ ni mɔgɔ mago bɛ sogo la Sibi kɔnɔna na ka na an ka centre la i b'a sogo sɔrɔ ni mago bɛ sɛ la i bɛ sɛ sɔrɔ sɛ farafin sɛ ladonni ɲuman ni mago bɛ hali a fan ɲuman na farafin sɛ fan i b'a sɔrɔ kami kayi fɛn fɛn ye kɔnɔnafɛn ye kɔnɔ pani fɛn a b'an baara bibi na an kɛlen bɛ k'a bɛɛ ladon an b'a ladon dɔrɔn tɛ k'a yira mɔgɔw la nin bagan ninnu bɛ mara cogo di i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min bon kalan in na musomaninw ye nin caman ye n'an bɔr'o sira kan n'o ye kalan sira ye an bɛ na dɛmɛ wɛrɛ sira kan parce que an bɛ dɛmɛ sira caman de kan ka kɛ taamasere fana dɛmɛtɔn ninnu na minnu bɛ na an ka jamana kɔnɔ k'u ka nafolo don k'u b'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'o ye école ko ye an ye ekɔliso min jɔ ka tɛmɛ n'aw nana a ko la ekɔli dayɛlɛ na seconde cycle de don 7e 8e 9e ka tila ka mɛtiriw ta k'u dɛmɛ ka tila ka ekɔli minɛnw dɔn o de ka ko kɛra vraiment en fait wasalen koba ye an wasara la parce que denmisɛnnin 9e fɔlɔ kalasara denmisɛnninw ka 9e fɔlɔ de ye nin ye kalasa yɛrɛ kɔnɔna na seconde cycle kɔnɔna na a siɲɛ fɔlɔ seconde cycle ma deli ka kɛ kalasa an ye seconde cycle jɔ ka fɛn fɛn b'a kɔnɔ an y'a fɛn bɛɛ ta an yɛrɛ kan a ekɔli minɛnw a mɛtiriw sarali san fɔlɔ la k'a yira pour que vraiment u bɛ se ka da u yɛrɛ la u bɛ se ka bɔda sɔrɔ u yɛrɛ ye u bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ denmisɛnninw ye ka kalancogo ɲuman sɔrɔ denmisɛnninw ye DEF la Kasim denmisɛnninw ninnu tun ye mɔgɔ 24 mɔgɔ 17 de passera u kɔni y'a kɛ kalasa parce que an y'an hakili to a la an yɛrɛ b'a su an bɛ rapport kan an bɛ mɔgɔ bila mun bɛ rapport k'a kan kalo o kalo ka mɛtiriw su
k'a lajɛ denmisɛnninw bɛ ka problème b'u la niveau jumɛn na parce que an bɛ fɛ ka kalansa kɛ taamasere yɛrɛ de fɛn caman kan ni jamana sinsinnen b'a kan n'o ye dunkafa ye n'o ye kalan ye n'o ye kɛnɛya ye n'o ye ji ni yelen o ye fɛn duuru ye jamana bɛɛ bɛ sinsin o de kan pour que i bɛ se ka sankɔrɔta i bɛ se ka taa ɲɛ an bɛ fɛ k'o taamasere ka yelen bɔ sira la mun na mɔgɔw bɛ se ka tɛmɛ sira min fɛ pour que n'i bɛ fɛ k'an ka jamana dɛmɛ i k'o sira ta o ekɔliso la an ye seconde cycle jɔ o y'a sɔrɔ an tun ye kilasi 2 jɔ 5e année ni 6e année an y'a ye k'an ye ekɔliso min jɔ a cɛ ka ɲi a ka ɲi a sigilen don ka ɲɛ a bɛ mɛn fo san 100 ni san 20 fɛn de don birikiw de sigilen bɛ ɲɔgɔn kan an ko bon est ce que an tɛ ekɔliso bɛɛ k'a ye a ka kɛ yeko kelen ye o de y'a to premier cycle tɔ ninnu n'o ye première année ka na 4e année la an y'o projet daminɛ a wari sɔrɔlen don a wari bɛ a budget bɛ a plan bɛɛ bannen don école datugu a bɛɛ bɛna kɛ jɔso kelen ka courant k'a la ka ji k'a la ka banw k'a la a bɛɛ ye projet ka fɛn talen o pour que an k'o yɛrɛ baara daminɛ vacances in kɔnɔna na pour que a ka se ka ban yanni école datugu cɛ an ko k'an ka yɔrɔ lamini parce que ni dugu ka yɔrɔ dilen ni mun bɛ école ka bolo kan n'i m'a lakana mɔgɔ bɛ se ka don a kɔnɔ k'a ta dugu ye mun d'a ma an ko bɔn aw ka danfara yɔrɔ jumɛn ekɔliso in na u y'o yira an bɛ k'o de n'i tɛmɛna i y'o de clôture ta u bɛ ka yɔrɔ in lakana k'a datugu fo ka yɔrɔ in kɛ yɔrɔ ye mun ko ekɔliso ta don kɛnɛ ye ekɔliso ta ye mɔgɔ wɛrɛ kana don a kɛnɛ kɔnɔ n'o de banna ekɔliso bɛ tila ka jɔ kilasi 4 duurunan ni wɔɔrɔnan ye o fana k'o kɛcogo kɛ komi tɔ ninnu a bɛ ka kɛ jɔgo kelen n'an y'o baara ninnu kɛ an bɛ sɔrɔ ka taa centre yɛrɛ kɔnɔ centre kɔnɔ ka tila ka an ko an bɛ ka nin fɛn ninnu bɛɛ kɛ manala fɛn ninnu ma ɲi a ma ɲi bagan ma a ma ɲi an yɛrɛ ma a b'an ka yɔrɔ nɔgɔ an ka yɔrɔ jɔ minnu an bɛ se ka an ka fɛnw bɛ don minɛn minnu kɔnɔ an k'o yɛrɛ dilan yɛrɛ a bɛɛ ka kan yɛrɛ ta ye ka tila ka nɔnɔ jimafɛn o bayɛlɛmani yɔrɔ nɔnɔ o ni nemurubaji ni nemurukumuniji k'o fana so dilan parce que an ye bagan o bɛɛ bɛna kɛ kalasa wa ou bien o bɛna kɛ siwi yan o bɛ kɛ kalasa an ka complexe kɔnɔ a so yɛrɛ jɔli daminɛ o baara so jɔli kan ka ban yanni san bɛ ban yɔrɔ yɔrɔ pour que an ka se ka baara k'a kɔnɔ o baara bɛ sen na o marché dira métal soudan ma o b'a baara kan o ni Yanadix n'an bɔra o jɔli kɔnɔ an y'a ye fana ko yanni san 20 cɛ n'an ma ko sigi sen kan ji ni kuranko la n'an y'an kɔ dɔn ka bɔ yan yɔrɔ a bɛ se ka kɛ degun ye dugu ma tuguni an ka hakili t'o la o de y'a to ɲɛ bɛ kuran hakɛ min an ye mun bila ka kuran di dugu ma o n'an yɛrɛ bɛ kuran mun ta o ni an ye ji mun bila dugu kɔnɔ an yɛrɛ bɛ ji mun ta an ko k'an bɛ dɔ fara a bɛɛ kan mun bɛ an bolo o b'an bɔ fo k'a tɔ b'a to mais an y'a lajɛ ko yanni san 20 cɛla la mun bɛ yan a bɛna dɛsɛ parce que dugu bɛna wara ka taa mɔgɔw bɛna caya dugu la dugudenw bɛna caya sow bɛna caya sigiɲɔgɔnw bɛna caya dugudenw bɛ don o don dɔ de bɛ fara dugudenw kan mɔgɔw ka wulikajɔw kuranko ni jiko fana bɛna caya ni an y'a dan yan bi est ce que an hakili b'a la mɔgɔ bɛna sɔrɔ mun bɛ jamana dɛmɛ k'a tɔ dafa n'a ma ɲɛ n'a nafolo bɛ yen an dɛmɛtɔ kun an ko ne ko ma n ko bɔn an ka ko kɛ mun bɛna bila fo san 20 u yɛrɛ ko ko san 20 ko yɛrɛ de ka ɲi an bɛnna pour que an bɛ dɔ fara kuran ni ji kan mun bɛ se ka san 20 kɔnɔ kuranko ni jiko tɛ se k'u sɔrɔ hali mɔgɔ mana fara dugu in kan cogo cogo ka dugu in bonya ka jama caya cogo cogo o mɔgɔ bɛ se ka jɔ o de y'a to an bɛna mun bɛ yen capacité min bɛ yen an b'a doubler fo 2 ji fana la an bɛ n'o kelen kɛ ka dugu fontaine caya dugu kɔnɔ ji ta yɔrɔ caya dugu kɔnɔ ka ji fana bɛ bɔ château min kɔnɔ k'o château fana ka dɔ fara kan pour que ji bɛ se ka ni ji tɛ se ka kɛ gɛlɛya ye fo san 20 ka taa 2025 na fo 2045 jiko ni kuranko kana kɛ mɔgɔ ma gɛlɛya ko ye dugu in kɔnɔ ni mɔgɔw farala dugu in kan cogo cogo ni sow farala sow mana caya cogo cogo dugudenw mana caya cogo cogo a ka kɛ lafiya ye dugu kan k'a fɔ Kasim projet in a nalen bɛ ka degun de bɔ jamanadenw ma a nalen bɛ fana k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ ka baara taasira la mun na a kana kɛ dɛmɛtɔ ye minnu bɛ na k'a fɔ mun ka d'an ye an k'a kɛ mais mun ka di jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw ye o de ka kɛ mun ka ɲi jamana ma an b'o de hakilina na baara bɛ ka k'o de kɔnɔ fana minnu bɛ ka nafolo di fana u sɔnnen b'o de ma pour que an ka se ka baara in kɛ k'a ɲa jamana ye ni hakili sigira i bɛ se ka fɛn caman faamuya i bɛ se ka fɛn caman ɲini a denmisɛnnin caman bɛ s'a ma i b'a sɔrɔ o jigila tigɛlen don i b'a sɔrɔ u ye dɛfu kɛ u mɛnna u ma dɛfu sɔrɔ o dɛfu sɔrɔ gɛlɛya a bɛ ban fɛn caman b'a kɔnɔ du kɔnɔ sigi gɛlɛya u ni nafoloko gɛlɛya u ni ko caman bɛ an ka ko in na mun bɛ se ka denmisɛnninw bali ka kalan an bɛɛ ye denbatigi de ye an bɛɛ bɛ bɔ duw de kɔnɔ
o gɛlɛya mana surtout a ka ca musomanin kunda de ni y'a ye musomanin de sɔrɔ a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ n'a ye cɛmanin sɔrɔ a bɛ se ka ko caman kɛ bon olu musomanin minnu n'u dira ma n'an nana ka na u la kalan u ka kalan kɔnɔ siyɔrɔ bɛ fu dumuni fu i ka musaka fɛn fɛn n'a bɛ d'i ma kalo la parce que k'i ka ci ɲɛnabɔ o bɛ d'u ma nafolo la u ka furakɛli o b'an de ma u ka kɛnɛya ko bɛɛ b'an de ma u ka lakana b'an de ma u ka donfini o bɛɛ b'an de ma denmisɛnninw kuran b'u bolo ji b'u bolo kalanyɔrɔ b'u bolo a b'u bila minnu dɛsɛra ka yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ k'u bila ka kalan kɛ k'u préparer pour que polisi concours u sigilen bɛ yan u bɛ se ka kalan kɛ k'u dege k'u labɛn o concours kama dɔw y'u labɛn sɔrɔsiya kama u caman y'o de sɔrɔ n'u taara k'u to kalan na parce que u ka d'an yɛrɛ ye parce que u bɛ lafiya kɔnɔ hakili sigilen don ka fɛn minnu ɲini n'a ka d'u ye u bɛ taa ɲini u b'a sɔrɔ hali baki la musomanin 3 de baki sɔrɔ an bara yan u taara u présenter u ka baki bɛ préparer yan oui d'ailleurs yɛrɛ u ye ko kura kɛ ɲina mun yɛrɛ balila an yɛrɛ la bibliothèque bɛ yan nin y'u ka promotion 8nan de an ye école denmisɛnninw ladon fo nin y'a sigiyɔrɔma 8nan de kalo 6 mais ninnu de nana ɲina k'a fɔ bibliothèque bɛ k'u bɛ concours kɛ u bɛ to ka lecture concours kɛ ka exposéw kɛ u bɛ na ni jamana kalanbagaw ye sɛbɛn minnu dilan gafe minnu dilan ni kuma b'a kɔnɔ n'a bɛ Mali kan a bɛ farafinna kan u bɛ sigi tile 2 o tile 2 u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn nakala u bɛ ɲɔgɔn bilasira a y'u hakili dayɛlɛ a diyara an yɛrɛ ye parce que a y'an yɛrɛ nisɔndiya k'a fɔ an bɛ mun na a bɛ sira ɲuman kan denmisɛnninw bolo denmisɛnninw yɛrɛ bɛ ka k'a fɛ a bɛ k'u tɔɲɔgɔnw fana bila k'u labɛn n'i y'a f'i ye ninnu kan ka bɔ septembre mais déjà septembre minnu kan ka na a bɛ mɔgɔ 200 bɔ minnu ka liste b'an bolo u bɛ fɛ ka don i y'a ye mɔgɔ kura nataw de sorte que an bɛ se ka wolomali bɛ kɛ parce que même ɲinan ninnu na an y'a essayer ka dan 9e année la mais a bɛɛ la i tɛ se ka dan denmisɛnnin dɔw bɛ a ka d'u ye an bɛ obligé mais an kɔni tɛ tɛmɛ seconde cycle 7e année kan o ni si fana bɛ yen an b'a essayer ka si lajɛ k'a lajɛ mais ala barika la denmisɛnnin ninnu problème si de t'u fɛ an bɛ ka se ka a ko labɛn o kɔnɔna na je pense que kalanko la u bɛ k'u seko jira parce que kalanyɔrɔ b'u bolo u hakilila sigilen don vraiment baasi t'u kan pour que u bɛ se ka u ka laɲini ka taa sira kan ka a ɲini k'a sɔrɔ bɔlɔlɔsira in fɛn tɛ fɛn ye ko o ye koba ye bi na mais a sɔrɔ minɛnw de ka gɛlɛn mɔgɔ ma an ko salle dɔ b'an bolo a bɛ se ka mɔgɔ 50 mɔgɔ 60 ta an bɛ se ka na ni ordinateur ɲɔgɔn bolo nɛgɛ ye a ɲɔgɔn an b'a lajɛ 100 ni 60 ɲɔgɔn cɛ soit 60 bien 100 k'a bila ni minnu b'an bara o ni tɛmɛsenw u ka na o ni dugudenw mɔgɔ komi an bɛ sira min kan sira tɛmɛsira voie nationale internationale don ka bɔ yan fo Laginɛ mɔgɔw bɛ se ka tɛmɛ u bɛ se ka mɔgɔ ɲini u mɔgɔ bɛ se ka jɔ a la ka fɛn dɔw kɛ u bɛ se ka don an bara courant bɛ yen ale bɛ yen u bɛ se k'u mɔgɔ ɲa ka tɛmɛ ka bɔ an na an bɛ fɛn fɛn kɛ an tɛ fɛ a ka dan an ka sokɔnɔna kɔnɔna ma centre kɔnɔna ma a ka se ka bɔ ka malidenw nafa jamanadenw fɛn fɛn bɛ tɛmɛ yan fɛ a ka se ka fɛn k'u ye minnu bɛ se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ o de y'a to an bɛ n'o fana labɛn yanni san bɛ ban yɔrɔ la minɛnw kan ka bɔ Allemagne a ordinateur n'a fɛn bɛɛ pour que u ka se ka bila yan mɔgɔw bɛ se ka o fana sɔrɔ u bolokɔrɔ mun bɛ se ka degun fana b'u o sira kan kɛnɛya tigibagaw ma kɛnɛya ɲɛmɔgɔw ma n'an bɛ fɔ santé mɔgɔw ma n dɔnbaga ni teri minnu b'a la k'u ɲininka an ko pali ka ca yan Kalasa an sigiyɔrɔ la soso bɛ yan denmisɛnnin fitininw ka bana ka ca ni jɛɲɔgɔn alimaw an sigira an y'a kuma kɛ n ko ma n ko bɔn bana ka banamisɛnnin an ye dɔgɔtɔrɔso du dɛmɛ ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ n ko denmisɛnnin banabagatɔ ka ca pali ka ca caman bɛ kalifa bɛ ka minɛ ala ni furako y'a sɔrɔ ko vaccin bɔlen don an wulila ka se an b'o sira kan n'an bɛ se ka cogoya sɔrɔ ani santé kɛnɛya tigibaw bɛ se ka bɛn a kan u bɛ se ka na vaccination kɛ Kalasa kɔnɔna na denmisɛnninw n'u b'a ye u baw kan pour que pali u bɛ se ka kisi a basi ma n'a tɔɔrɔ ma an y'o hakilina ta an b'o baara kɔnɔ yanni septembre fana cɛ u bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min yanni denmisɛnninw ka bɔli cɛ fana olu denmisɛnnin musomanin minnu b'an baara npogotiginin ninnu bana bɛ sen na mun u yɛrɛ t'a dɔn n'a bɛ f'o ma ko cancer de l'utérus et du sein n teri b'a kɔnɔ o b'a a ɲɛmɔgɔya la n y'a wele u delila ka na u mago jɔra an na k'u bɛ fɛ ka n'u ka campagne dɔ kɛ u ka campagne internationale an y'u dɛmɛ n'o tile 2 ni baara ye mais an yɛrɛ mako sera o ma an ko maintenant an bɛ fɛ ka min kɛ npogotiginin minnu bɛ n'an baara
o ni an ka baarakɛɲɔgɔnw n'u ye musolamɔgɔw ye u ka se ka o banakisɛ ɲini k'a dɔw cɛla an yɛrɛ b'an jɔ n'a musaka ye an b'o baara kan je pense que yanni denmisɛnnin ninnu bɛ bɔ u bɛ bana min b'u la ka visite générale k'u la k'a dɔn banakisɛ min b'u fari la n'a u sera k'a dɔn n'an bɛ se ka mun k'a la an b'a k'u la n'u bɔra yan fana n'u sera ka t'u ka so n'u ye fɛn min d'u la o bɛɛ y'an ka wulikajɔ dɔ ye parce que ni mɔgɔ n'i y'a mɛn ko a cɛ sirila ka ko kɛ o b'a sɔrɔ kɛnɛya de b'a kan an hakili bɛ kɛnɛya ko in na vraiment an jijalen b'a la pour que an ni minnu bɛ jɛ ɲɔgɔn la an bɛ se ka hakili t'u ka kɛnɛya la cogo min nafolo b'an bolo an k'a don a la pour que an ka se k'o sira ta yanni septembre kalo in cɛ k'a yira encore an ye dɛmɛtɔn de ye an dayɛlɛlen bɛ Mali bɛɛ sigi kɛra an sigiyɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kalasa sinon o dugu projet tɛ sigiyɔrɔ projet tɛ sigida projet tɛ Mali bɛɛ de projet don an bɛ se ka dɛmɛ ta sira o sira kan n'a bɛ se ka nɔgɔya kɛ jamanadenw ye surtout musow ni musomaninw an b'o de kɛ o de y'an ka wulikajɔ ye an b'o de laɲini na an ka laɲini fana an b'a kɛ ni jɛɲɔgɔnya ye minnu fɛn fɛn n'an b'an ka baara sira kan